An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma su ye alamisa tile ale kɔni forila ka ban hakilinaw falen-falenni kɛnɛ an bɛ ale kɛnɛ ka bi alamisadonya in na juillet août kalo ale tile 6 san 2026 maa bisimila ta bɛ an bolo bi su in na sabula an bɛna kuma DDR kan maa minnu bɔra olu ka ko bɛna kɛ cogo di nka yan'o cɛ dugubila ka fisa laada wuli ye fala ye ko minisiriw tilara u ka ɲɛfɔliw la jamanakuntigi ka san 5 baara la baarabila fɔli premier ministre yɛrɛ y'o kɛ bi fala ye ka kuma la an ye kumaba 4 5 ɲɔgɔnna ta fɔlɔ ye mun ye baara minnu kɛra ni olu ɲɛna ni maliyɛnw ye wasa sɔrɔ o la Ablaye ma nɔgɔ to kuma na fala ye a ko yɔrɔ dɔ la fana ko jɔn ko ala maliyɛnw sigilen don ka gouvernement mɔgɔw kɔnɔ nka gouvernement k'a bila a kunna k'a fɔ u bɛ baara min na u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen de la ka fɔɲɔgɔnkɔ ta k'o sinsin o ti ko ye e bɛ ka min kɛ o bɛ karisa ka yanfɛta in de dafa o de gouvernement baara ye ko bɛɛ lajɛlen ka o faamuya a ko wolomasiri tabaw ka sira fɛ jama ye faamuyaliba sɔrɔ wa jama ye wasa sɔrɔ o la kosɛbɛ majɛ bɛ minnu yɔrɔ minnu fana na a y'a yira fana k'a fɔ ko u kan ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min kuranko bɛ o la fala ye min ye sirabakaw bɔ o la maaninfinw yɛrɛ hakilila tigɛ faso bɛ ka taa ɲɛ ko o b'o la nka ko tile fila in na baara minnu bɛ ka kɛ ani fɛn minnu bɛ ka sigi sen kan an bɛ ka t'o fan fɛ dɔɔnin dɔɔnin nka ko ma nɔgɔn Ablaye ko an filɛ degun min kɔnɔ nin ye ko san 30 degun n'o fala ye n'i nana k'a fɔ k'i b'i kɔ a fa o la f'i ka kɛ hakilisigiba ye i ka kɛ faamuyaba ye a y'a sinsin min kan kosɛbɛ a ko minisiriw tilalen k'o ka baara la ale yɛrɛ ka ɲɛfɔli in kɔfɛ maaw k'a bila u kunna k'a fɔ sa ko Mali kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma malidenw kan ɲɔgɔn faamuya ka ko to ɲɔgɔn to a la ka jamana lajɛ an bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min na a ka fan dɔ fana fɛ a ko Mali ni Algérie k'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ko nka k'a bɛ kɛ bonya ani karamaw kɔnɔna na jamanakuntigi filaw ko olu ye jinikɛw ka koron na fala ye a y'o ɲɛfɔ Mali jɔnjɔn fan dɔ ne y'an ka hymne national a y'o da Algérie kaw ta a y'o fana da arabukan na han a y'o da arabukan na ka tila k'o taara tigɛ tubabukan na mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min a kɔni ko sa ko Algérie ko in k'u y'a dɔn k'an ye maa ye an fana taalanw ye mun ye an bɛ sɔn min ma an tɛ sɔn min ma ko baara bɛna kɛ o bunakun kan don nataw kɔnɔna na ko wa ko min ye fɔɲɔgɔnkɔ in fana tun ye jamanaw cɛ sira ɲɔgɔn tira de fala n'a b'a fɔ ma ko diplomasi o de kun mankan don n'o tɛ jamanadenw bɛ ɲɔgɔn bolo olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ taa ni ka segu bɛna sigi ka na u nɔkɔrɔw la wa min ye Algérie yɛrɛ ye ale y'a ko kunfɔlɔw daminɛ ka ban Mali fana ye daw yɛlɛ fala ye baara ka se ka kɛ Ablaye kɔni ko k'a b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bi nin waati in na an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa degun minnu bɛ yen an ka olu kunbɛn min ye gouvernement yɛrɛ maaw ye fana u fana k'u cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen de la ɲɔgɔn dafa baara o de don fala ye n'an bɔra yen Burkina ni Mali ka lakana ko ka se k'o don bɛrɛla fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES bankun ka directeur olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn lajɛ la août kalo tile 5 o ɲɔgɔn lajɛ daminɛna Wagadugukaw fɛ yen Mali directeur police directeur général ba n'o ye contrôleur général de police Youssou Kone ale b'o ko in kɛnɛ kan ye min ye premier ministre ye bi sɔgɔmada in na fana fala ye bɛnkan ale ni jɛrɛ kɛnɛ dɔ sigira sen kan fana jagokɛla minnu ye kɛnyɛrɛyew ye olu ni faso cakɛda baw u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane ani sɛnɛko kɛnɛya ale ni bolimafɛnko ni lakanako u y'o ta k'o se ka sigi sen kan u k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cɛn ka tiɲɛ yɛrɛ la ka se ka baaraw sigi sen kan ayiwa ko an ka minɛn minnu bɛ Dakarikaw fɛ yen fala ye conteneur minnu bɛ na ayiwa ko lankolonw ka segin dɛ n'o tɛ k'a ko kɛlen don kata banani ye CMC maaw n'o ye chargeur ka tɔn ye Bakisima maaw olu ko sa ko k'a lajɛ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min école karamɔgɔ minnu bɛ n'a fɔ ko licence bɛ olu bolo fala ye olu fana ka kɔnkɔrɔba filanan o baaraw daminɛ baara in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sa min ye lycée technique Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya taara so min kɔnɔna na lycée technique la fala ye u bɛ ka baara in kɛ o kɔnɔna na min ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna fana an ka jamana kɔnɔ sa min ye biennale sportive ye fala ye ale dayɛlɛli ye sini ye ni Orange Mali ye miliyɔn 50 di fala ye min ye fofi maaw ye olu ye matla 1000 di ji saniya maaw olu ye ji carton ba 3 di fala ye
ani sefa wari million 3 bi tile kɔnɔna na Canal Plus ale ye million 10 di commissariat la sécurité alimentaire malo bɔra 200 fala ye k'an k'o dun an t'an da nɔfɛ parce que an tɛna don internat la an bɛ taa a lajɛ ka na de ko sini ministre ko sa ko min ye tulo in ye ko a bɛ daminɛ a bɛ kɛ palais d'espoir la o sa o hukumu kɔnɔna na bi min ye Togo la i b'a dɔn no min ye Tumutu biennale fɛn kɛ ale de fana ye bɛ ka nin sen nata fana kɛ sini ko nɛgɛ kanɲɛ 15 premier ministre ale bɛna dayɛlɛ ministre fana ko sa ko tile 10 in kɔnɔna na k'a daminɛ utu kalo tile 7 la ka taa bila tile 16 la fala ye ko ɲɛnajɛw bɛna sigi yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na ziirindaw b'a la min ye ɲɔgɔlɔnbaw b'a la dɔngɔ ni tɛgɛrɛ o fana bɛna sigi a kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ka denmisɛnnin 1800 o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tile 10 kɔnɔna na Bamakɔ n'o ye biennale ye CDM ale ye yirituru kɛ place 4 na fala ye n'o o ye CAN 2002 min kɛra Mali la fala ye kɛnɛ min sigilen n'o tɔgɔ la sigida 4nan kɔnɔna na CDM n'o ye collectif pour la défense des militaires ye olu y'o baara kɛ alamisa tɛmɛnen k'a yira mɔgɔw la sa k'a fɔ ko min ye CDM ye fala ye a ka wulikajɔ barika bɛ ka bonya fana min ye siraba dilankow la ale ni pavé ko o baaraw bɛ sen na hakili la k'a fɔ an ka jelikuntigiw yɛrɛ wulila k'u jɔ o ko la kaba a kɛnɛ ani maraba ani tiga fala ye ko n'i b'a fɛ k'o sɔrɔ Bamakɔ dɔrɔn Wɔlɔfɔbugukaw ka sugu ni ale ma gɛn u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Buguni place n'an filɛ nin Jafarana kɔ dawuna la fala ye ko n'i taara ye san kalo 12 kɛnɛ a bɛ sɔrɔ yen o la sa min ye samiya don samiya tɛ o fɛn kɔni kɛnɛ daduma a bɛ sɔrɔ wa camion caman de bɛ na wa nin waati in na fana ko a sangawulilen don dɛ fala ye maa caman bɛ taa kaba kɛnɛ ta ye tiga kɛnɛ bɛ taa ta ye fɛn kɛnɛ olu caman baden o bɛ sɔrɔ ko in kɛnɛ kan ye nin waati in na ko u yɛrɛ tun y'a yira sa k'a fɔ k'a ko kɔni tun bɛ ka kɛ jiginka yɛlɛ ye k'a sababu kɛ tajiko ye nka ko min ye tajiko bɛ ka nɔgɔya baara a bɛ ka n'a daminɛ a daminɛ yɔrɔ kɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ bololandolati n'o ye basket ye minnu si ma san 18 sɔrɔ olu ka ɲɔgɔn lajɛ belebeleba o bɛ sen na Mali ale doncogo ɲɛna tulon na kojugu fala ye Marɔku an ye 66 olu ka 45 an ye o kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Samala Sisoko n'a ka cɛdenw ye sa olu kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ o kɛnɛ in kan ye yaasa an ka denmisɛnw ka bɔko filanan bɛ se ka ɲɛ cogo min na kuma la kumabaw su in na nin y'o ye sɔɔni sisan Abulayi n k'a fɔ Elhaji Abulayi Fofana 120 Elhaji kuranin dɔ de fala n k'ale tun bɛ VIP de la Hiji VIP ale tun b'o de la an b'a ladon sisan. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa
a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw fo kokura ka aw waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye utu kalo ale tile 6 ye bi ye san 2026 Mali ale kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu marifatigi ye 648 olu donna sɔrɔdasiw ka guwa kɔrɔ. U nana cogo di? Babu bɛna tali kɛ o la bi an ka maa welele o ye Elhaji Abdulaye Fofana ni bɛɛ lajɛlen ma wele 120 na chargé de mission do ministre Wage n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale ka ministre so la ni waati laban in na sa maa minnu bɛ yen n'olu tun ye marifa ta an ka jamana kama a dɔw olu sɔnna ni waati na ka marifa bila maa 648 jɛkulu marifatigiw an ka marabolow kɔnɔna na olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ taa DDRI la. DDRI baara in ale dilen no maa min ma an ka jamana kɔnɔ ni waati na o ye ministre min sigilen no bɛn ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛ k'an ka jamana fantan 4 ministre so maaw olu de baara in bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don a yirala sa k'a fɔ kalan kɔni sigira Sufurulaikaw fɛ yen ale ni Tumutukaw fɛ yen min ye Dana Amasagu o maa 87 o tun bɛ kun fɔlɔ in na donso minnu bɛ Segu mara la olu ka maa 30 tun bɛ a la maa minnu bɛ yen n'olu tun ye marifa ta fila jɛkuluw tɔgɔ la sa ani filaw tɔgɔ la olu ka marafatilaw olu fana ka maa 137 olu yera ko in na min ye Tumutu marabolo yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na maa 394 olu sɔnna ka marifa bila ka bɔ Bamaɲɔre ni wale kɛbaw ni mugucilaw olu bolo. Segu, Moti, Baɲangara ani Tumutu maa kun fɔlɔ ninnu kɔni bɔra ye baara bɛɛ lajɛlen banna o la sa mun y'a to nin sera ka kɛ ninnu sɔnna ka segin kun jumɛn na baara jumɛn nana n'o ye Fina min ye Abdulaye Fofana ye Elhaji ani ale bɛna kuma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan a nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Elhaji 2026 VIP Kassim yɛrɛ bɛ téléchargement la n'Ala sɔnna 27 an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya i ma. Amina yarabi a ka kɛ VIP in yɛrɛ o de lafiya ka bon. Kassim Iji bon VIP ni chance Hiji nka aw kun bɛ yɔrɔ min o ye Hiji yɛrɛ. Ben Kassim ko nin ye général Ismaël Wage sababu ye. O kaɲi. An tɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'i yɛrɛ fana ta sababu bɔ. I b'a fɔ a ye ko VIP sinon dɔ in do kɔni an ye kelen kɛ ka ban ha. Mais n'i b'ale kɛrɛfɛ ale ni min ka kan ale bɛ b'o de kelen di a kɛrɛfɛ. O de ɲɔgɔn b'a ka kow laminɛ. Ayi ale tɛ diɲɛ fɛn foyi da a yɛrɛ kelen ma. O de kaɲi. Mɔgɔ ka ca mais a mɔgɔ man ca. Ni bɛ maa wɛrɛ bɛɛ ye o cɛ ka ɲi ko la kosɛbɛ. Tiɲɛ. Ayiwa su in na an bɛ bisimila k'a fɔ ko i ɲaami kun kɛnɛ in kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ ye min ye o ye k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ maa minnu talen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛna don wulumasiri tabaw ka ko kan minisiri min ye nin baara in kɛ n'o ye aw ka minisiri so ye aw yɛrɛ bolo nin ko in kɛcogo a bɛna mun kun jumɛn yɛrɛ bɛ nin ko in kɛli yɛrɛ la fɔlɔ. D'accord, n b'a daminɛ présentation na an bɛ jɛ ka Ala fo k'Ala barikada Ala min sɔnna ka bi yira an na k'an ka diɲɛnabɔ sababu fɔ ka segin ka lamɛnbagaw ni lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ anw ni aw minnu yɛrɛ fana bɛ yan ka segin ka foli di aw yɛrɛ ma. Ne tɔgɔ ye Abdulaye Fofana yɛrɛ ɲumana Elhaji 2026 don. 26 Elhaji 2026 VIP invité de aura. Voilà, ne ye Abdulaye Fofana ye n bɛ baara kɛ ministère de la réconciliation na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marni mission d'appui à la réconciliation nationale ne ye expert ye an ɲɛsinnen don kosɛbɛ Bamakɔ yɛrɛ kow ma o kow ɲɛmɔgɔya olu kalifalen don ne la. Donc an ni Buma bɛ ninnu don wa? Bubu bɛ AGRV la. Ale bɛ AGRV la. Voilà, avant yanni ale ka taa AGRV la ale tun bɛ Bamakɔ équipe régionale la. Maintenant anw bɛ équipe nationale la équipe régionale b'a yɛrɛ sɔrɔ anw bolo.
maintenant i ye kuma min fɔ ni o ye maa dɔw ye marifa bila ka segin ka na a fɔ jamana marabagaw ye k'a ka d'u ye ko k'u yɛrɛ sɔrɔ jamana finitigiya lakana baara la. Kasimi yɔrɔnin dɔ bɛ yen min mɔgɔ caman m'a faamu fo k'an k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu. Mɔgɔ minnu bɛ yen k'u recrutera nin wagati n'u sɔnna ka désarmer n'u intégrera mɔgɔ jumɛnw de don. Mɔgɔw de don minnu tun kɛlen don ka jamana dɛmɛ ka marifa ta ka juguw kɛlɛ. A tɛ komi k'an taara rebelles deli u ka na ka marifa bila ka na. A tɛ komi an taara terroristes deli k'u nɛgɛ k'u ka marifa bila ka na. Mɔgɔw de ye fɛn dɔ ye ɲinɛ DDR nin na min ye mɔgɔ caman dabaliba. Fɔlɔ u tun b'a ye DDR kun ɲɛsinnen don mɔgɔw de ma minnu bɛ nord la dɔrɔn. Nord région damadɔ bɛ yen yen mɔgɔw de tun b'u yɛrɛ sɔrɔ DDR kɔnɔ. Mais ɲinɛ i y'a ye DDR avancera ka na Mopti yera kɔnɔ ka na hali Segu y'a kɔnɔ. Mais ni ani Baɲankara maintenant n'i y'o y'a kɔnɔ i kan k'i yɛrɛ ɲininka mun de y'a to ninnu yera DDR kɔnɔ. Wagati dɔ la a gɛlɛyara jamana finitigilakaw kun tɛ Mali yɔrɔ caman na. Duguden dɔw bɛ yen olu y'a ɲini ka marifa ɲini ka marifa sɔrɔ pour que ka se k'u ka dugu lakana. Bon kɔnɔna la an ka ministre ni o ye ministre d'état général de corps d'armée Ismaël Wage ala ma hinɛ la ministre d'état Sadio Kamara fana la o ni jamanakuntigiw farala ɲɔgɔn kan. Maintenant DDR min filɛ n'a kɛra nin ye 2025 DDR de ye. Nin DDR ni an bɛ se k'a fɔ depuis jeudi wagati an bɛ se k'a fɔ 2025 wagati u y'a yira ko ka nin DDR ni ko k'a lancer. Maintenant nin DDR ni lancement a kɛra le 20 novembre 2025 a lancement officiel kɛra. Maintenant lancement officiel ni région damadɔ bɛ yen a bɛ olu de concerné. O ye Segu non région bɛɛ tɛ Segu Mopti Menaka Kidal Tombouctou Gao a bɛ olu de concerné ani Tawdeni. Bon mɔgɔ 2000 o de ɲinina o ka recruter mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka marifa ta ka jamana lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ k'u ka dugu lakana. O mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan o dɔw de résultat bɔlen filɛ. Comme miliciens ça quoi. Voilà, i y'a faamu très bien. Bon i kɔni b'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ donso terroriste ou bien donso rebelle o ye man di. Mais n'i ye donsow ye nin na automatiquement i b'a faamuya komi n bɛ k'a f'i ye cogo min na. Bon hali i bɛ ka fila minnu fɔ fila duguw la filaw de bɛ yen. Bon wagati min na a gɛlɛyara fila dugu dɔw la fila dɔw wulila ka marifa ta k'u ka dugu lakana. K'a essayer ka terroristes kɛlɛ parce que terroriste tɛ siya ko ye diinɛ ko tɛ. Mais ni mɔgɔw y'a ye a la mɔgɔw k'a faamu a tɛ komi ko terroriste de taara k'u don Mali armée la. O kɔnɔna la fɛnɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen min kan ka fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu. Fɔlɔ DDR tun bɛ kɛ kɛcogo dɔ la ɲinɛ ta in ma kɛ ten. O ye jumɛn ye mɔgɔw tun bɛ na DDR la ni catégorie 3 de ye. Mɔgɔw tun bɛ na officiers mɔgɔw tun bɛ na sous-officiers mɔgɔw tun bɛ na hommes de rang. Maintenant n'i ye nin DDR lajɛ nin DDR kɛra hommes de rang ka DDR de ye. An bɛ ka min dɔn ko deuxième classe. Très bien. Maintenant o de ye hommes de rang ye ka yira olu ma se sous-officier ma kuma tɛ officier ma. Parce que n'i ye sɔrɔsiya lajɛ wagati dɔ la majɛ caman tun b'a kɔnɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ wuli ka taa mɔgɔ dɔw tɔgɔ sɛbɛn ka sɔrɔ u ma deli ka hali marifa ci ka sɔrɔ u t'a la ɲɛdɔn u tun bɛ jala ta u b'a d'u ma. Bon n'i ye nin DDR baara lajɛ mun de y'a ɲa janvier 2024 général Ismaël Wage wagati min na accord d'Alger datuguna solution jumɛn bɛna kɛ malidenw de bɛna Mali DDR kɛ o kuma tun b'o kɔnɔna la. A y'a ɲini maliyɛnw bɛ se ka former cogo di DDR baara in na u ye spécialistes wele école de maintien de la paix la k'a baara kɛ ni maa ba fila ka baara fana ye n'olu ka appui ye ni o ye CNDDR comité ɲɛmɔgɔ o président ni o ye général Kansa ye ale ni CENI fana ɲɛmɔgɔ ni o ye général Fane ye. Olu ka baara de don u sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka baara in lajɛ a bɛ se ka kɛ 100% cogo di malidenw ta ye. Mun de bɔra ko in kɔnɔ n'a ɲɛna kojugu n'e tɛ bɔ Segukaw tɛna sɔn e ka bɔ fan wɛrɛ k'i bɛ n'i tɔgɔ sɛbɛn olu ka liste la ka sɔrɔ e tun tɛ ka Segu lakana e tun tɛ ka Segu lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ. Maintenant mun de y'a ɲa Tombouctou o cogoya kelen don mun de y'a ɲa Baɲankara o cogoya kelen don mun de y'a ɲa Mopti o cogoya kelen don. Parce que i b'a dɔn tɛnitigiya ye baara dɔ ye baara min n'a kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu. Bi
e fari yɔrɔ min bɛ yen n'a b'i ŋɛɲɛ e de b'o dɔn e de b'o siɲɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ ka wuli sɔgɔma e ka bali k'o ye k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ o ka mara kɔnɔ cogo la cogo min ne e yɛrɛ m'a faamu a tun bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye baara in kɔnɔ mɔgɔw k'a ye fɛnɛ chiffre min bɛ yen n'o fɔra nin ye dɔ ye maa 2000 o de bɛna recruter comme deuxième classe. ayiwa i da don min ye maa hakɛ ko la 648 o min taara Dana Amasagu mɔgɔ 87 min ye donso mɔgɔ 30 voilà filaduguw la minnu tun bɛ ka u ka dugu défend mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 37 olu yɛrɛ aw y'olu sugandi cogo di? ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ni gouverneur ye région kɔnɔna la parce que ni yɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a baara kɛra gouverneur b'a bɛɛ la gouverneur ka fara u ka conseillers kan ka fara u ka maires kan ka fara dugutigiw kan ka fara dugudenw kan jɔnw bɛ nin dugu in kɔnɔ n'u kɛlen bɛ k'a ɲini jugu kana se ka dugu ninnu lasɔrɔ Kasim n bɛna mun f'i ye n'a bɛ n'i dabali ban le 25 avril min n'a kɛra n'a tɛna bɔ an maliyɛnw kɔnɔ Kasim mɔgɔ dɔw tun bɛ kan kɔnɔ o tun kantonnelen don o tun kɛlen bɛ ka marifa ta u faso lakana u ka dugu lakana n'u ko an sɔnna hali ni jala tɛ di anw ma anw bɛ jamana tenni don pour que ka formalité tɔ rempli ka se ka jamana défend Kasim attaque kuma fɔra dɔw y'a f'u ye kan kɔnɔ u y'a mɛn cogo dɔ la k'a fɔra ko Mali minɛla k'a fɔra ko Bamako minɛla Kasim ninnu dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔw ma déjà anw désarmera ka arme minɛ an na k'a bila k'an ka na formation kɛ ko jamana binna n'o fɔra arme min n'a nana n'a ye a tɛ to anw bolo k'an ka yɔrɔ bɛ bin u y'o gɛlɛya u ka ɲɛmɔgɔw la u ka ɲɛmɔgɔw k'u ma anw tulo bɛ information min na an t'a fɔ tiɲɛ don an t'a fɔ nkalon don mais an bɛ solution kɛ an fana bɛ yɔrɔ min na an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la pour que yan fana kana bin minnu bɛ kan kɔnɔ u y'u rassembler ka fara kɛnɛmamɔgɔ tɔw kan parce que bɛɛ ma don kan kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ u y'u ka armes ta maa minnu bɛ yen jugu minnu bɛ yen n'u fana y'u ɲɛsin olu ma k'u b'a ɲini k'u ka yɔrɔ minɛ k'u ka yɔrɔ ci olu de fana sera k'o jugu ninnu neutraliser k'a fɔ nin baara in yɔrɔ la o foli kan ka di kosɛbɛ mɔgɔw ma minnu sɔnna k'u engager nin wagati deuxième classe ya ma pour que ka se ka jamana kumabɔ o kɛra yɔrɔ caman ka intervention u y'u to formation na k'a demander minnu bɛ intervention na u bɛ fara u kan déjà yanni olu ka don formation na olu tun bɛ k'o de kɛ olu b'u ka dugu sira surunninw dɔn u b'u ka baaraw dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka n'u kama hali n'u y'u kasa mɛn u b'a dɔn mɔgɔ sugu minnu don u bɛ na ni système minnu ye u bɛ se k'u décortiquer k'u lakali k'u neutraliser ka sɔrɔ olu m'a dɔn k'u fana b'u kalama olu dɔw ko peut-être u y'a dɔn de k'anw bɛ kan kɔnɔ ko ka sɔrɔ ka na a ye temps d'an ma dɔrɔn an ka baara kɛ u ye temps d'u ma ka fara u kan u farala an ka forces kan o yɔrɔ la baara ɲɛna kosɛbɛ an ka DDR mɔgɔw bolo k'u féliciter depuis u ma bɔ an ye ɲɛ min y'u kɔ an ye baara min y'u la u bɛ fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na o yɔrɔ la. ayiwa i ye sugandili ko kuma fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko faransila fanga nana yɛlɛma don nin ko in na fɔlɔ an tun bɛ DDR dɛmɛ a kɛra DDR i ye maa minnu taara yɔrɔ kɔni i ye 1000 ni kɔ fɔ tɔw bɛna don fɛn baara wɛrɛ jumɛn na n'o min tɛ marifa ci ye. bon i ɲɛ bɛ ninnu minnu na n ye 2000 mun f'i ye o de bɛ kɛ tenitigi ye maintenant 1000 min bɛ yen parce que en tout c'est 3000 parce que dialogue intermalien de y'a fɔ maliyɛnw ye u ka hakilina min ta n'a kuma kɛra Mali kɔnɔ ka papier kɛ Mali kɔnɔ a fɔra o de kɔnɔna la o bɛ dépend min na i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen sɛnɛ de ka nɔgɔ a ma i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen bagan mara ka nɔgɔ a ma i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen tailleur ka nɔgɔ a ma voilà maintenant dɔw bɛ yen dɛsɛ de y'a don marifa ci la voilà i y'a faamu dɔw bɛ yen yɛrɛ i b'a sɔrɔ marifa ci in kɔnɔ a ye kuma dɔ mɛn a ye ko dɔ ye ko dɔ kɛra a bɛ ko dɔ kalama ale tɛ se ka to ko in kɔnɔ bilen n'ale ma ɲa ale bɛ marifa da ale bɛ bɔ marifa ci kɔnɔ complètement bon pour que o kana taa don hakilina wɛrɛ kɔnɔ o kana taa fara jugu kan ani o kana taa yɛrɛ ye cogoya wɛrɛ la Kasim f'an ka dɔn ni mɔgɔ ye marifa kalan dɔrɔn a tigi kɛra danger de yɔrɔ dɔ la société ma ni mɔgɔ ye marifa dɔn k'a kalan yɔrɔ dɔ la a kɛra danger de ye société ma donc an bɛ mini min don a la o b'a mago ɲɛ non n bɛ fɛ ka yɔrɔ mun f'i ye mɔgɔ mɔgɔ ni a ye marifa ci kalan ka marifa kalan ka marifa baara kalan faut que an k'a fɔ souvent a dɔw kana minimiser cogo dɔ la k'u bila kɛrɛfɛ n'u kana dimi voilà parce que n'olu dɔw tora ka minimiser cogo dɔ la k'u bila kɛrɛfɛ ni jateminɛ ma bonya o kan n'u ye marifa sɔrɔ u bɛ tiɲɛni kɛ bi jamana ka laɲini ye mun ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a faamu ko marifa b'i bolo i bɛ k'i ka faso défend marifa minnu bɛ yen k'i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ ka se ka jugu kɛlɛ n'a ye i gɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw la n'a ye mun bɛ se ka kɛ pour que i bɛ intégrer
mɔgɔw k'a dɔn ministère damadɔ de ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ministère kelen tɛ MDAC n'o ye ministère de la défense ye ka fara MRPCN kan n'o ye ministère de la réconciliation ye ka fara département wɛrɛw kan minnu ye enrôlement kɛ ka se k'u don système kɔnɔ ka tila tuguni ka fara ministère wɛrɛw kan minnu ka baara ye ka maramafɛnw ladaro k'u lasago ka se k'u minɛ ka ɲa pour que ko kana bɔ ni o ye ministère de la sécurité ye ni o ka yɔrɔ ye prolification ye. Sanfɛ an b'a dɔn k'a fɔ min ye sɔrɔsiya kalan ye ale jatew ka gɛlɛn kosɛbɛ maa min tun bɛ n'u tun bɛ marifa ci a yɛrɛ ye kelen a tun bɛ jɛkulu marifacilaw ka kulu kɔnɔna walima k'a ka sigida lakana olu bɛ se ka don cogo di wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔ k'olu ka sɔrɔsi taabolo faamu u ka sɔrɔsiya yɛrɛ taalen don tabiya minnu ka k'olu faamu. Kasimu ye formation min kɛ a accéléré la ka se ka temps dɔ kɛ ka sɔrɔsiya don u kunna sɔrɔsiya kɔnɔ fɛn damadɔ de bɛ yen minnu kan ka bonya o fɛn damadɔ minnu bɛ yen n'u kan ka bonya a daminɛla o la u y'olu kɛ ka se ka olu dɔn wa u y'olu bonya jamana min bɛ yen n'a b'i bolo n'i ka jamana ye kelen ye parce que mɔgɔ tɛ kɛ jamana fila armée ye quoi i bɛ kɛ jamana kelen de armée ye u y'olu fana kalan k'olu dɔn parce que wagati min na olu bɛ marifa ci k'u ka duguw lakana olu tun bɛ ka secteur kelen de lakana u tun bɛ ka yɔrɔ fitinin de lakana k'a charger k'a décharger u b'o dɔn arme na ka tir kɛ u b'o dɔn mais ka replier ka expérience sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ u y'o bɛɛ kalan nin baara in kɔnɔna la parce que sɔrɔsiya kɔnɔ wagati dɔ la aw bɛ sigi pan kan hali n'i ma kalan kɛcogo bɛ kɛcogo la yecogo bɛ yecogo la fɔcogo bɛ fɔcogo la o bɛ yira i la i bɛ se k'olu baaraw dɔn bon n'i kalanna fɛnɛ olu fana n'a sira dɔw don u b'olu fana yira i la o kɛcogo la mais o ni dɔ in fana tɛ ɲɔgɔn bali i tɛ pan dɔ in kunna après n'aw tilala nin bɛɛ la aw bɛ taa terrain de kan maintenant simulation bɛ kɛ formation bɛ kɛ formation physique kɔni bɛɛ b'olu kalama bɛɛ ye sɔrɔsiw ye boliw ni pompew ni flexion ni fɛn caman na ani siɲɛnɛ ni a kulew n'a fɛnw maintenant sɔrɔsiya tɛ se ka kɛ k'i bɛ pan o baara ninnu kunna maintenant fo i k'a dɔn ninnu ye nin bɛɛ de kɛ mais mɔgɔ tɛ yen min bɛ kisi o yɔrɔ ma o mais kasi ma an t'a dɔn ne ye commandant ye o mais ne ye capitaine de ye sinon e ka folokotoli wagati anw ka maître ye Dawudu de ye ale tun bɛ taa n'anw ye tiɲɛfala de ka taa k'an to yen i bɛ taa émission kɔnɔ i yɛrɛ ye. n b'a faamuya général Dawudu. est ce que instructeur bɛ min bɛ Dawudu ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ. o ko tɛ o o tuma e bolila ka bɔ général Dawudu bolo non kasi mais a ka tile fila in na n bɛna fɔ a ye n k'i bɛ yan o la a b'i kunbɛn escalier la a bɛ direct kɛ n'i ye. ale bɛna aw bila tiɲɛfala ka exercice kɛ k'aw yɛrɛ ka segin aw ka segin émission kɔnɔ aw nɔ na. mais i b'a dɔn. 5 heures du matin a bɛ taa ji sur'a kan. ka tila k'aw kɔnɔ. cɛ tun tɛ boli a ye koyi. bon ni de fana ye baara in kɛcogo ye parce que i b'a dɔn ko mɔgɔ o mɔgɔ filɛ nin ye sisan. kana filɛ tan dɛ. cɛ duman don dɛ. mais n ko ninnu bɛɛ ye champion de ye. voilà. u ka catégorie la u bɛɛ ye champion de ye. n'i ye ninnu kɛ. ni Dawudu y'i sɔrɔ don o don pompe la i tɛ pompe k'a kɔ o. o tuma ne ye min faamu sisan an bɛna fɔ de sisan e ni Dawudu fila pompe kɔ. ayi. ayi mais ne sɔnnen don i b'a dɔn i bɛ dɔɔnin kɛ. non ayi bi. ou bien bi tɛ forme la. non ne yɛrɛ bɛ se k'ale bati bi. ayi n m'a faamu. n fana b'a ka fiɲɛ dɔw dɔn koyi. mais attends général Dawudu ne ka pompe kɛ i bɛ général ne b'a dan bi an bɛ yɔrɔ min na. Kasimu i b'i kɔlɔsi o la i ka mobili tɛ boli i ka moto tɛ boli i ka da tɛ yɛlɛ parce que n bɛ mun f'i ye polisiw bɛ victoire ta i kan. i b'a f'i ye k'e sɔnna ka Dawudu ci. polisiw b'an to ɲɔgɔn na o t'olu sɛgɛn o sen don a la. u tɛ sɔn. instructeur ɲɛnɛmaba de fili kɔrɔ ta. bon i bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ n'i ko instructeur ɲɛnɛma ye général Dawudu ye. ala ma hinɛ la général Sadio la. wa Sadio fana. i paraît que ko wagati min na a bɛ yen. ale fana ma nɔgɔn dɛ. awɔ ko denmisɛnnin tun b'u dalen to sunɔgɔ la prétendait ko ka sogo Sadio la. mais tout ça la nin ka ɲi parce que ninnu ye wagati minnu ye a fila tɛ sɔrɔ. a tɛ sɔrɔ dɛ. a fila tɛ sɔrɔ. donc sisan an bɛ fɛ k'a dɔn. DDR i yɛrɛ nana cogo di dialogue international la n'a laɲinina ko k'a kɛ a laɲini kɛra kun jumɛn kama a sinsinnen don fɛn belebeleba jumɛnw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la. bon ne y'o fɔ n ka intervention kɔnɔ mais n bɛ segin a kan dɔɔni. c'est adamaden. parce que nin yɔrɔ de nafa ka bon anw bɛ DDR de dɔn dialogue de y'a kɛ DDR i ye o nana cogo di o laɲini ye mun ye o ko ko ka mun ni mun ni mun kɛ. Kasimu adamadenw bɛ yɔrɔ min na yen baara ka nɔgɔ yen mɔgɔw de bolo quoi. ni i ye système kɔrɔ lajɛ n'a tun fɔra ko DDR i b'a ye mɔgɔ dɔw tun bɛ wolosɛbɛn dilan k'u yɛrɛ kɛ gawoka ye dɔw bɛ carte d'identité dilan k'u yɛrɛ kɛ Tombouctou ye u tun bɛ carte dilan voilà aw tun bɛ carte dilan ka di ɲɔgɔn ma Bamakɔ yan ka ɲɔgɔn bloquer an y'o kɛ ka tɛmɛ dɛ voilà ka papier k'u yɛrɛ la a kana olu dɔw di vérificateur ma dɔrɔn ayi bon problème yɛrɛ ye min ye comme jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan ko foyi de tɛ yen min bɛna to yen jumɛn in ko la ta
Kassim o tun bɛ carte minnu di mɔgɔw ma o tɛna na vérifier tuguni sa. ayi Kassim an t'a vérifier sa mais nin ko in bɛ yɔrɔ min na ma olu tigiw fana ma taa yɔrɔ jan nka bɛɛ bɔra a la tuguni u bɛ tila k'u bɛɛ bɔ a la. ayi i tɛ se ka don yɛrɛ Kassim i b'a dɔn ko don dɔ la de sɔgɔma général Wagɛ de wulila ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn ko bon ko malidenw dɔrɔn de bɛ se ka Mali DDR baara kɛ o ye tiɲɛ ye. a y'a ka structure bɛɛ wele u lasigi département na ko bon n'an ye mɔgɔ dɔw dabɔ an ka kuma la an yɛrɛ de bɛna baara kɛ bon sisan minnu bɛ n'u désarmer ani minnu bɛna cantonner ani minnu bɛna intégrer ani minnu yɛrɛ fana bɛ yen k'olu tɛ se ka don a kɔnɔ an ka baara kɛ jɔnniw bɛ se k'a kalan kɛ a kɛbagaw bɛ yan maliyɛnw de don a kɛyɔrɔ bɛ yan o ye Mali ye Kassim nin baara daminɛla ka nin baara in kɛ ka tila ka taa pratique la mais il faut comprendre que n bɛ mun f'i ye i b'a fɔ minnu ye nin ko in formation kɛ ko Samakɔ ma diya dɛ a ye kɔdi fɔ quoi a fɔ ko Samakɔ ma diya dɛ dɔw b'aw fɛ yen ko Adama ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye maa ye n ko Samakɔ diya n kun bɛ to ka ye Samakɔ sira la kuma caman ayi b'a fɔ ka taa kalan in de la ayi dɛ n bɛ mun f'i ye général Wagɛ fɛ yen mɔgɔ tɛ mɔgɔ bila dɛ n'i bɛ min dɔn i b'a dɔn n'i tɛ min dɔn fana i t'a dɔn n bɛ mun f'i ye bɛɛ cɛra ka taa ENP la école de maintien de la paix a classe kɔnɔ ta bannen kɔfɛ ka taa kɛnɛ kan awɔ an ka taa kɛnɛkan ta la u nana ni dɔw ye olu ye mamurutilenw ye ko ka se k'olu la convaincre fɔlɔ pour que k'u ka arme di u ka sɔn ka don kan kɔnɔ n'u nana u ka cantonner maintenant yan ye cuisine ye tobilikɛyɔrɔ yan ye u ka repos kɛyɔrɔ ye yan ye ɲɛgɛn ye yan ye u ka hangar kɔrɔla ye yan ye nin ye yan ye infirmerie ye nin bɛɛ labɛnna jatubabu dɔw tun bɛ k'an bloquer nin tɛ jinɛko ye yɛrɛ Kassim an taara nin formation kɛ ka nin baaraw kɛ nin baara ninnu kɛlen bannen kɔfɛ an yɛrɛ nana dɔn ko bloc tɛ guerre la Kassim ko wagati dɔ la dɔw tun bɛ ka ji k'u ka samara kɔnɔ tellement i b'i jɔ i sen ka sɔgɔma i bɛ ka essayer ka dɔw la convaincre k'a ɲɛf'u ye problème yɛrɛ ye min ye marifa b'u bolo u bɛ k'a ci olu kɔni y'a sɔrɔ sira dɔ fɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu donna ko in na u dimine u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ bɔ a la cogo min na dɔw yɛrɛ fana bɛ a b'u kunna n'olu bɔra a la est-ce que olu tɛ sa de wa i bɛ nin bɛɛ la convaincre k'a yir'u la jamana ka intérêt ye jumɛn ye marifa min b'a bolo kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ a la ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma an nana ka na nin baara ninnu bɛɛ kɛ ala ni général Wagɛ sababu ka nin formation kɛ k'a ɲɛdɔn ka ni mɔgɔ ninnu désarmer pratique la yen ka tila ka taa terrain kan ka tila ka t'o désarmement kelen kɛ o cogoya kelen na a baara ɲɛna dɛ mais INP mɔgɔw vraiment u bɛ fo kosɛbɛ n'u ka professeur baw n'u ka docteur baw ye an'u ka officier supérieur baw u ye nin baara kɛ fayin foyi ma y'a la baara ɲɛna kosɛbɛ. ayiwa bɛɛ ni keleya ɲinini sira don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ yira fɔ sisan u tun ye marifa ta dɔw bɛɛ n'i ka marifa ta kun don olu donnen an ka gun kɔnɔna na ka na bila wolomasiri tabaw ka yamaruya kɔnɔna na yalama u bɛna sɔn ka to o kulu kɔnɔ ka baara kɛ ni o tabiyaw n'o taabolo n'o faamuya cogo ye wa. Kassim parce que commandement fana ye ko wɛrɛ ye dɛ. non n bɛna mun f'i ye ni jala tɛ blague kan kɔnɔ dɛ. ayi ni réglage ninnu banna déjà an bɛ se k'a fɔ ninnu fɛsɛfɛsɛra a fɛsɛfɛsɛra de ka sɔrɔ k'a bɔ k'a da kɛnɛ kan k'a fɔ ko ninnu sɔnna ninnu ɲana ninnu filɛ tagalen ɲɛfɛ aw bɛna ye n y'a f'i ye n ko ninnu y'u to kan kɔnɔ ka yamaruya ɲini u ka ɲɛmɔgɔw fɛ parce que u b'a dɔn sɔrɔdasiya kɔnɔ fɛn foyi tɛ yen n'i ma yamaruya ɲini k'a kɛ n'i ma yamaruya ɲini ka ɲɛmɔgɔw fɛ olu y'o daminɛ depuis olu bɛ kan kɔnɔ bon u y'o baara minnu kɛ a ye an jigi fa kosɛbɛ k'a jira ko n'Ala sɔnna u bɛna continuer o cogoya kelen na pour que ka se ka jamana lakana baara sabati. hali n'o y'a sɔrɔ fan min b'aw bolo o ye marafabila ye n y'an faamuya ni fɛnw ye n b'u ta k'o di sɔrɔdasiw ma olu bɛ kalan k'o kunna nin bɛna yɛlɛma jumɛn don sɔrɔdasiw ka baara la lakana ko ta nasira la ninnu mɔgɔ minnu sɔrɔlen filɛ nin ye. mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ min na olu b'u ka dugu dɔn u b'u ka dugu sira surunnin dɔn min bɛ sɔn min ma min tɛ sɔn min ma u b'a dɔn n'u sera ka sɔrɔdasiw dɛmɛ o baara la o kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ binganikɛ walew la ka ɲɛsin dugu ninnu ma. donc n'i y'a faamuya sisan c'est que mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ yen c'est comme ça anw jɛra n'a ye k'a fɔ k'an bɛ jani lakana aw nana k'anw jira anw na k'a fɔ ko a bɛ se ka lakana in kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ nka n'aw bɛ fanga ka bolo kan o nafa ka bon ni nin fana ye parce que fanga ka baara don
ay na nga aw kala nga tla ka aw bla aga se ka lakana baara kɛ o baara kelen na mais ni wulu masiri tabaw de b'a kɛ o fana n'a sariya de don o de y'a kɛcogo yɛrɛ ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen fo k'o yɔrɔ de faamu donc o de y'a fɔ i ka kuma daminɛ na ka fɔ ko nin ni tɔw tɛ kelen ye quoi non nin ni DDR tɔw tɛ kelen ye parce que nin tɛ komi mɔgɔ minnu tun murutilen yɛrɛ don jamana ma pewu ayi nin ye ninnu tun bɛ k'u ka sigidaw lakana baara de kɛ u yɛrɛ de sɔnna sisan ka don sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔ kasi mɔgɔw bɛ fɛn dɔw ye bɛna bɔ ɲɔgɔn na bi dɔɔni mɔgɔ caman k'a faamu fɔlɔ rebelle de tun bɛ yen o rebelle ninnu ka laɲini tun ye jumɛn ye anw ka dugu ma hɛrɛ dɔ sɔrɔ anw bɛ fɛ an ka dugu ka tigɛ ka d'a ma o ka laɲini dɔw tun ye jumɛn ye anw bonyalen tɛ an ka dugu ka tigɛ ka d'a ma o y'a sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ damadɔw tun bɛ yen minnu tun kɛlen bɛ k'u bugu ka hɛrɛw kan ka sɔrɔ agence dɔ sigira Mali ɲɛmɔgɔw fɛ pour que ka se k'u ka nord développer mais nordiste caman bɛ yen yɛrɛ u ma deli k'u information yɛrɛ mɛn u tun t'o kalama o agence musaka ninnu caman bɛ yen olu ka o nord ɲɛmɔgɔ ninnu u ka o rebelle ɲɛmɔgɔ ninnu u tun kɛlen bɛ k'u bugu kan ka duguden dɔw don a kɛlɛ kɔnɔ bon n'i y'a lajɛ ni minnu bɛ yen n'a tun dogolen don o la n'a dɔw y'a dɔn olu caman yɛrɛ bɛ yen olu ko k'olu tɛ don rébellion na bilen olu ko k'olu tɛna rébellion kɛ ka sa bilen nin cogoya la o wagati an tun b'a fɔ olu ma rebelle minnu b'a fɔ k'an ka dugu ka tigɛ ka d'an ma an ka kɛ dugu dɔ tigi ye maintenant terrorisme in nana don o ko in kɔfɛ de olu ka baara ye mun ye an bɛ se k'a fɔ o nana ni hakilina min maliyɛn tun t'a dɔn n'i ye jamana in lajɛ diinɛ bɛ yan diinɛ dɔnnen don yan diinɛ bɔnɲɔgɔnnen don yan olu nana k'a fɔ ko diinɛ tɛ yan k'olu nana diinɛ tiɲɛ ko bon n'i ye 2012 lajɛ u nana jigin wagati dɔ la Tombouctou ka taa kaburu dɔw ci ka taa fɛn dɔw tiɲɛ mais a dɔw bɛ yen u ye misiri ye o ko non ko nin tun ma fɔ olu ye k'olu tun b'a faamu k'a fɔra olu yɛrɛ ye ko misiri tɛ yen mais faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ de fɛnɛ faamu fɛn mun bɛ yen n'a tununen don mɔgɔw la kosɛbɛ ka sɔrɔ a bɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a tununen don mɔgɔw la o ye jumɛn ye n'i ye Mali so lajɛ ka Mali tamasere lajɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko Mali caman b'a fɔ ko drapeau vert jaune rouge o ye tiɲɛ o ye couleur ye mais so o ye jumɛn ye nin de ye jamana so ye Kasim nin de ye jamana so ye nin ye jumɛn de ye kalakisɛ maintenant nin ye kalakisɛ ye nin ye tile ye nin ye misiri de ye jɛnɛ misiri maintenant mɔgɔ caman bɛ yen minnu tununen don u t'a kalama ko Mali yɛrɛ tamasere yɛrɛ sigilen don ni misiri ye misiri de lakana cogo filɛ ni duga ye ni tile ye ni kalakisɛ ye un peuple un but une fois République du Mali mais jɔn bɛ se k'a fɔ ko Mali bonya ko silamɛya bonyalen tɛ Mali bolo o bɛ maliyɛnw bolo bon ni min dugulen don mɔgɔw la fo mɔgɔw ka nin faamu caman bɛ yen minnu k'u nana ko diinɛ tɛ yan k'olu nana ni diinɛ ye mais u kɛlen ka seli yɔrɔ ye ka mɔgɔw ye seli la ka kuranɛ kalankan mɛn ka kuranɛ ye mɔgɔw bolo olu caman y'u retiré maintenant olu caman y'u retiré bandiw de tilala ka na olu ka yɛrɛlɛ ta terroristes fana nana olu ka yɛrɛlɛ ta maintenant n'i y'a lajɛ o de kamanagan bɛ bi kosɛbɛ malidenw kan Mali kɔnɔ Kasim yɔrɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko terroristes bɛ yen ko rebelles bɛ yen ko bandiya ko djihadistes bɛ yen Kasim bandiya de ka ca yen minnu bɛ bi adamadenw kan k'u bolofɛnw taraki u bolo il faut que rebelles k'a dɔn ko u ka rébellion kɔnɔ u nana ni tɔɲɔ ye ka ɲɛsin jamana ma il faut que djihadistes k'a dɔn u ka djihadisme kɔnɔ u nana ni tɔɲɔ ye ka ɲɛsin jamana ma il faut que bandi armée k'a dɔn u ka banditisme kɔnɔ u nana ni tɔɲɔ ye ka ɲɛsin jamana ma maintenant nin ko in bɛ yɔrɔ min na an ka ɲɛfɔli kɛ u k'a faamu Mali problème diinɛ ko tɛ siya ko tɛ mun de don mais invisible dɔ de bɛ yen an tɛ Ala deli u ka se an na depuis don min na Mali ko k'a bɛ k'a yɛrɛ ye malidenw ko k'u bɛ k'u yɛrɛ ye minnu da bɔra a la ani minnu tun bɛ k'a ɲini n'olu m'a sɔrɔ olu caman tilala tuguni ka taa fara nin kɛlɛ nin kɛbaga dɔw kan Kasim n'i ye Maliden ninnu kelen kelen fɛn fɛn ma bi a tɛ ɲɛ a tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ wa i tɛ se ka ninnu si wele tugun k'u fara ɲɔgɔn kan k'u kana jɛ ka Mali minɛ k'u b'a dilan k'u bɛ bɛn a la maintenant mun y'an ka sɔrɔ ye an ka laɲini ye mun ye k'a f'u ye n'u ye malidenw ye u ka sabali u ka Ala lajɛ u ka Mali lajɛ Kasim san o san bɛɛ kɔni b'a dɔn jamanakuntigi kɔni mɔgɔw b'a ye seli la mɔgɔ tɛna se k'a fɔ k'olu tɛ silamɛ ye Kasim bɛɛ kɔni b'a dɔn san o san an ka jamana autorités komi ne ye chance sɔrɔ ka taa Makan ni général Wage sababu ye o bɛ se ka mɔgɔ caman bila ka taa Makan san o san nin cogo la mais ne ko minnu b'a la ko an ka nin autorité ninnu tɛ silamɛ ko Mali tɛ silamɛ jamana ye minnu bɛ ka nin kɛ u ye misiri joli jɔ Kasim u ye madarasa joli jɔ Kasim u ye mɔgɔ joli lahiji Kasim u ye mun kɛ ka ɲɛsin adamadenw ka ɲɛtaga ma olu yɛrɛ dɔw bɛ na da dɔw bɛ fɛn min na
mɔgɔw k'a lajɛ toujours k'a ɲɛf'u ye don dɔ la denmisɛnnin ko dɛsɛ kana jamana in sɔrɔ parce que u kɛlen bɛ ka maa minnu hakili yɛlɛma ka don ni terrorisme baara la ka don ni djihadiste baara la a caman bɛ yen u t'a dɔn yɛrɛ u bɛ fɛn min na an kɔni ka laɲini ye min ye ala ka sababu ɲuman d'a ma jamana ka kisi mais a tɛ ɲɛ kuma dɔ la n'a yɛrɛ fana ma sensibilisation bonya an bɛ guerre la guerre senba dɔ bɛ yen a jɔyɔrɔba dɔ bɛ yen o ye communication ye vraiment an k'a lajɛ toujours an k'an ka communication valoriser ayiwa min bɛ kan min bɛ an k'o fɔ o la pour que u k'o faamu u ka bɔ tiɲɛni kɔnɔ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'a fɔ aw ye sa ko bi su in na an ni Elhaj Abdulaye Fofana sanfɛ an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo minisiri Wage o ka baarakɛyɔrɔ la ale bɛ baara kɛ mardi o kɔnɔna na ye n'o ye a ka bolofara dɔ ye sanfɛ nin ye kun fɔlɔ ye a tɔw bɛna na wagati jumɛn u bɛna kɛ cogo di mɔgɔ joli bɛna sɔrɔ mɔgɔ joli sigilen don ka kɔnɔli kɛ a n'a bɛna kɛ wagati jumɛn kɔnɔna na parce que an bɛ position min na an bɛ se ka communication dɔ kɛ mais an tɛ se ka communication bɛɛ kɛ mais mɔgɔw kɔni k'u sigi ni ala ma baasi kɛ 1000 ani kɔ an bɛna bɔ an bɛna olu fana ka sortie expliquer min bɔra o kɔnɔ an bɛna o fɔ jama ye o fana bɛna kɛ don nataw la o fana bɛna kɛ don nataw la ayiwa minnu bɛ yen ni i yɛrɛ da sera a ma ni olu ye maa kana gɛlɛnw ye est ce que olu sen bɛna na ye nin ko in na bon o autorités ka vision na u ye min fɔ an ye an ɲɛ bɛ min na tant que i ma na k'i bɛ Mali de fɛ tant que i tɛ ka Mali défend i lamɛn man di ba saba sɛnɛkɛlaw bɛna y'a la wa mɔnikɛlaw bɛna y'a la wa jagokɛlaw bɛna y'a la wa minnu b'a fɛ ka baara bolo wɛrɛ kɛ olu ta bɛna na bolo la cogo di olu ka kalan bɛna kɛ cogo di bon n'i ko k'i bɛ sɛnɛ fɛ i bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ bɛ yan minnu ye sɛnɛ kalan kɛ mɔgɔw kun minnu bɛ sɛnɛ kalan kɛ mɔgɔw kun ne musaka bɛ don yɔrɔ la ka d'i ma ka musaka d'i ma ka sɛnɛ kɛ faut que i ka o sɛnɛ kalan kɛ pour que i ka musaka kana tiɲɛ i bolo k'a daminɛ 00 la kura ye bon n'i ko fana ko finikala de ka di ye a b'a wari ta ka d'a ma non a bɛ dépend a kɛcogo la parce que a dɔw la yɔrɔ bɛ d'i ma ka wari d'i ma mais a dɔw la fana i b'a sɔrɔ déjà yɔrɔ bɛ dɔw bolo déjà maintenant nin bɛɛ de bɛ lajɛ nin fɛn foyi de tɛ yen min tun bɛ kɛ comme système kɔrɔ ko n wulila ka mankan ci ko n ye ko dɔ kɛ ko fɛn na cogo la ko wari bɛ d'i ma cogo la wa mɔgɔ si de tɛ se k'a wari kun kasi n'a tigiw tɛ i ɲɛfɔ non i tɛ se a ɲɛfɔ an k'a faamu n bɛ explication min di ne bɛ fɛ ka taa sɛnɛ kɛ n ko n tɛ marifa ci tuguni an ka du foro bɛ yen k'a ka $2 di an ka t'o kɛ aw b'o kuma caya cogo di kasi n ko foro bɛ baara ni minɛn dɔw de ye o ye tiɲɛ ye o minɛn ninnu a bɛ se ka lasago cogo di ka d'i ma a bɛ san cogo di ka d'i ma wari bɛ d'i ma cogo di k'i su i k'a san k'a fɔ ko ka wari dir'i ma i bɛ boli i bɛ taa yan fɛ i bɛ nin kɛ tan kasi n bɛ fɛ ka min f'i ye ni wari ninnu pisi de b'a la quoi an bɛ mun f'i ye wari pisi ma don dɛ cogo di k'a fɔ k'e b'a ta k'a don da wɛrɛ fɛ cogoya wɛrɛ fɛ o bɛ sɔn ka gɛlɛya baara la kojugu mun na ɲɛfɔ n k'a faamu bila n bɛ explication fitinin dɔrɔn d'i ma parce que anw bɛ ka nin de kɔnɔ aw tɛ ka marifa ci ta ye anw dɔw la tuguni an bɛ ka nin musakama yɔrɔ in de kɔnɔ voilà parce que aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka taa sɛnɛ kɛ a n'aw minnu bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka taa bagan mara kɛ pigeon mara kɔni awɔ a n'aw minnu pigeon ma mara sa an yɛrɛ b'a mara sa an yɛrɛ ye cogo sugu dɔ o ye k'a kɛ daga kɔnɔ pigeon ye wari ka ca o ma kasi maintenant a n'aw minnu bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka voyage kɛ ka taa jagofɛnw san na maintenant a bɛ dépend e min bɛ yen n'i nana kuma yɔrɔ yanni mɔgɔw ka don armée la nin cogo la u bɛ lasigi k'u ɲininka k'an kɛ démoralité ni fɛnw k'u la kasi i tɛ se ka nkalon tigɛ mɔgɔ minnu ye diɲɛ kɔnɔ i bɛ bila olu de ɲɛkɔrɔ kuma la quoi mais i b'i gɛlɛya dɔrɔn i kana zoro gosi quoi n'i ye zoro gosi i ye zoro gosi quoi i t'a sɔrɔ awɔ a bɛ i n'a fɔ sisan e ko ne kana kuma nin kan non a bɛɛ sɛbɛnnen tɛ n bolo a caman bɛ ka na bɔ yan parce que n bɛ min bɔ a la n bɛ k'o de fɔ maintenant ne nana kuma fɛn dɔ kan n bɛ ka fɛn dɔ fɔ ko ne bɛ fɛ k'o kɛ ne bɛ se k'o kɛ ne yɛrɛ ma se k'o ɲɛfɔ yɛrɛ o bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn ka taa da yɔrɔ jumɛn ne t'o dɔn yanni i k'a fɔ ko n bɛ mangoro kari ka taa feere mun de bɛ kɛ sababu ye ni mangoro yɛrɛ bɛ se ka den fɔlɔ e ma se k'o lakali mun bɛ se ka kɛ sababu ye ni mangoro yɛrɛ bɛ mɔn e m'o fɔ ko fo ka mangoro kari dɔrɔn k'a feere a baara ka gɛlɛn o cogo la n'a ma ɲɛfɔ maintenant nin baara in kɔni bɛɛ bɛ yɔrɔ min na wari fu dun Mali kɔnɔ o de tɛ yen bilen k'a fɔ n b'a dun ka tila ka taa n bolo jan ka dɔ wɛrɛ ɲini o de banna nin ko in kɔnɔ. Ayiwa dugudenw fana kan ka lafaamuya ko in na i y'a kuma fɔ n'o ye dugudenw ye u jɔyɔrɔ kan ka bonya ka lafaamuyali kɛ k'a jira k'a fɔ an filɛ fɛɛrɛ min kan nin est ce que olu baara minnu kun daminɛna aw fɛ DDR daminɛ wagati u bɛ senna hali bi wa kuma tɛ kun fɔlɔ bɔlen filɛ nin baara min ne y'a ɲɛf'i ye baara tɔ bɛɛ bɛ continuer tan fo ka DDR ban
awa maaw ka ɲiningali fanba yɛrɛ ye min ye bi fɛɛrɛ jumɛn sigira sen kan ninnu kana muruti i n'a fɔ an delilen don ka mun ye san 2015 san 2017 k'aw to ko kiriwaya la dɔrɔn ka se ka kasaw cɛ ka taa n'u yɛrɛ ye ten. Kasimi b'a dɔn a tɛ komi ko mɔgɔ 2000 de y'a demandé k'u bɛ fɛ ka kɛ tentigi ye mais 2000 acceptera maa min y'a demandé a ka ca ni 2000 ye kojugu fo k'a dama tɛmɛ mais 2000 min bɛ yen n'o o retenu na enquête de moralité de kɛra olu la k'u lajɛ u ka engagement bɛ cogo di u pɛrɛnnen don cogo di u ka kɛnɛya bɛ cogo di u ka avenir bɛ cogo di pour que ka se k'u intégrer a tɛ comme DDR tɛmɛnen n bɛ k'o de f'i ye DDR tɛmɛnen ani ni DDR différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. donc a bɛna na kura daminɛ sa quoi. dɔ bɛ senna a ma ban o 2000 de bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ne ye Mali raison 7 de f'i ye Mali raison 7 la i ye dɔ de mɛn i m'a bɛɛ mɛn fɔlɔ i bɛna tila ka tɔw yɛrɛ fana ta mɛn kɔfɛ. ayiwa i bɔra yen yan o kɛra novembre kalo tile 27 ye o ni bi cɛ ko caman kɛra nka an bɛ belebele kelen ta ka d'an ye an k'i hakilila dɔn a bɛ kalo tile 25 i ko ko don min tɛ bɔ maliyɛnw kɔnɔ fiyewu e yɛrɛ ye mun faamuya don mun y'an kisi mun sera ka kɛ mun y'a to ko in a kura maliyɛnw fɛ u wulila k'u jɔ k'u cɛsiri u m'u ka fanga bila hali don kelen ka wuli ka jɔ cɛsiri fo bi. parce que mara de bɛ Mali fɛ parce que jatigɛ wale tigilamɔgɔw y'u ɲɛsin cogo min na Mali fan 14 ma a tun fɔlɔ n'u ye ko le 25 Mali bɛ kɛ u ta ye mais n'i ye a lajɛ an ka ministre d'état général d'armée Sadio Kamara ala y'a miniji dɔgɔya kɛlɛ min na o tɛ kɛlɛdenni ye mais an ye fɛn dɔ faamu maliyɛn ka jamana ko la min mɔgɔw yɛrɛ kun t'a dɔn u yɛrɛ la u ye nin ko in ta wagati min na ka ɲɛsin an ka jamana yɔrɔ caman ma maliyɛnw bɛɛ funteni na ka dɔ fara u ka engagement kan mais Kassim ni mankan ninnu bɔlen nin ko in kɛlen mɔgɔ ma fɔ mɔgɔ ye mun bɛ yen mun kɛra bɛɛ kɔni y'i tulo mada k'i ɲɛma da u nana ye ko golomasiri tabaw ka yɔrɔ damadɔ bɛ yen ani jamana yɔrɔ damadɔ bɛ yen ko binganikɛ wale tigilamɔgɔw ye a ɲini ka dankari o yɔrɔw la min ye mɔgɔw tɔɔrɔ fo k'a dama tɛmɛ ni o kɛra an ka minisiri min bɛ yen n'ale tun y'a jira ni mago bɛ na n sɔrɔ so ni mago bɛ na an ka ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ ni mago bɛ na n bɛ misiri kɔnɔ ni mago bɛ na n bɛ se ka t'i nɔfɛ yɔrɔ bɛɛ u ye ale bɔnɛ a nin na a ye maliyɛnw tɔɔrɔ kojugu ninnu bɛɛ bɛ adamadenya kɛ famana ka sanga digilen maliyɛn na ka Sadio ta n'a ma kɛ yɛrɛ a sanga ma kɛ an ka diɲɛlatigɛ kɔni kɔnɔ an m'a ye a dɔgɔ dɛ Sadio ye a yɛrɛ di a ka sigida ma a ka sigida kɔnɔ mɔgɔw ma maliyɛn bɛɛ ma mais n'a fɔra ko o gɛlɛya de nana bɔ mɔgɔ dɔ la mɔgɔ dɔw la minnu b'o sigida kɔnɔ mɔgɔw vraiment ka duwawu k'u ye ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma n'i ma sigida mɔgɔw ka engagement ye n'i ma sigida mɔgɔw ka engagement faamu i bɛ dimi mɔgɔ caman kɔrɔ sigida la ka sɔrɔ bɛɛ tɛ mais sigida mɔgɔw ye engagement min kɛ u ye engagement min fɔ ani u ye min kɛ terrain kan min tɛ hali kuma ye mɔgɔw y'a dɔn ko tiga toli kelen bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ tiga bɔrɔ fa la a b'o de bɔ a la tiga bɛɛ tɛ minnu bɛ yen n'u o kɛra ko in sababu ye mɔgɔ ninnu dɛmɛli sababu ye ka se ka dankari la sigida kɔnɔ mɔgɔ dɔw de fana y'o kɛ u ye dankari pour que k'a yira ko sigida bɛɛ tɛ hakilina in kɔnɔ gɛlɛya in ye sigida mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana sɔrɔ ka dankari mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana ni na an bɛ duwawu de kɛ ni sigida mɔgɔw bɛɛ ye minnu fatura ala ka hinɛ u la ka fara an ka général kan minnu joginna ala ka kɛnɛya d'u ma minnu bɛ yen k'u mago sara yarabi a ma se bɛ ala ye sira bɛɛ fɛ ka se k'u mago dilan mais n bɛ segin n bɛ kuma dɔ f'i ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye ɲɔgɔn minɛ n'aw ye kelen ye ala tɛ sɔn a ka tiɲɛ aw bolo cogo dɔ la n'i ye Sadio ka mandiya lajɛ ka Sadio ka engagement lajɛ ka Sadio ka
sinsinni lajɛ jamana ko la ko nin ye Sadio sɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲininka mais n'i miiri i b'a fɔ k'a ka dɔgɔ Ala yɔrɔ mɔgɔ n'i diyara Ala ye ka se hakɛ dɔ ma Ala b'i minɛ a la Ala b'i minɛ k'a sɔrɔ i nege bɛ hadamadenw na mais n bɛ mun f'i ye Sadio fatuni ni bi cɛ a ye nin kura de don Mali sɔrɔsiya la wa a ye nin kura de don sɔrɔsiw la wa a ye nin kura de don Mali jeunesse la wa a ye nin kura de don maliyɛnw na ninnu général tɔ ninnu y'u fara ɲɔgɔn kan Sadio ka nin fagali kɛlen saya in kɛlen ka min yira ka min kɛ a tɛ se ka fɔ diɲɛ kɔnɔ k'i b'a i ka armée kan i ka kɛlɛ de don minnu bɛ yen k'u bɛ terroristes ka images partager ka terroristes commenter u k'a bila u kunna silamɛya ma jɛn n'a ye hɔrɔnya ma jɛn n'a ye danbe ma jɛn n'a ye diɲɛ sira si tɛ yen min jɛlen don n'a ye n'i fa ni fa wɛrɛ bɛ kɛlɛ la i ka laɲini kan ka kɛ mun ye i fa ka se sɔrɔ n'i ba ni ba wɛrɛ bɛ kɛlɛ la i ka laɲini kan ka kɛ mun ye i ba ka se sɔrɔ min ye an sɔrɔ nin ye an kana fɔ an b'a commenter cogo la ka d'a kan a digira an na cogo min na a kun man ka kɛ mais n'a kɛra anw b'a bila yɔrɔ dɔ la Ala ka minɛn kɔnɔ Kasim ni yan kɛra polisiso ye ni mɔgɔ dɔ ye polisi fini don ka na polisiso kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigida kɔnɔ ani mɔgɔ min bɛ da la a caman na olu bɛ sɔn k'a fɔ ko wa polisi dɔ a bɛ ka na polisiso la ninnu y'u kanfile cogo min na ka min kɛ n'Ala sɔnna nin fana ye leçon wɛrɛ ye a bɛ na bɔ halisa toujours a bɛ ka b'u ye minɛ fɛrɛni na wa a bɛ b'u ye minɛ fɛrɛni la Ala k'an ka jamana kisi Ala ka jamanadenw kisi amina rabi an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn merci i narila kɛnɛ kan ka se ka na nin bɛɛ fɔ waati DDR-Q ta na sira fɛ faamuyali caman kɛra la bi an b'a fɔ sa ko an ka bi maa welelen o tun ye El Hadj 2026 Abdoulaye Fofana n'an b'a wele ko 120 ale bɛ baara kɛ ministre général de corps d'armée Michel Wage ka baara kɛ ministre d'État fɔ ministre d'État ministre d'État k'o fara a kan wala i b'o yɔrɔ fɔ i bɛ segin ka ministre d'État général de corps d'armée ministre d'État i b'a fɔ i t'a to n yɛrɛ k'a fɔ a fɔ e k'a fɔ voilà ne tɛ s'a fɔcogo la anw m'an wala anw ye ayi o tɛ jɔ parce que n'a ma fɔ ka ɲa a man ɲi parce que i bɛ se ka dumuni dilan cogo di i t'a fɛnw dafa voilà a fɔ ka na le ministre d'État général de corps d'armée Ismaël Wage le plus haut gradé de l'armée de l'air 1976 à nos jours ayiwa an b'i fo k'i yɛrɛ fana fɔ kosɛbɛ i fo fana Falaye Keyita y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ 120 ale bɔra Makan min ye El Hadj VIP don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka ministre so baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Ismaël Wage n'a ka maaw k'u bɛɛ fo n yɛrɛ terikɛ bɛ yen n'o ye Segu Boli ye n b'a fana fo ka waleɲuman dɔn ministre so in ale kɔnɔna na a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire.